Balimao, très urgent. Billet vendredi 18 novembre 2022. Maliens, kibara folo baby. Ko lajina président no ye Colonel Mamadi Doumbia ye. Aywa, ko ye u ka port yɔrɔ la, u ye yɔrɔ dɔ di Mali ma ko tɔgɔ da ko Kidal. Ala ka to an ka Kidal sɔrɔ, o ye bonne nouvelle ye. On dit bravo au président Mamadi Doumbia, bravo au président Maréchal Assimi du Mali. Donc Maliens, en information sur la ko détail ou fana ko photo ira. La deuxième information aujourd'hui, Maliens ko fo bela jelena, ouye ko Burkina Faso de Borabi. Ku te Francis Sourassou fe ka dugukolo kan. Ko Francis Sourassou ka ta ka bɔ u ka dugukolo kan. Maliens, Burkina Faso bɔra fan bɛɛ diɲɛ selege naani bɛɛ la. Ko Francis ka taga ka b'u ka dugukolo kan. Ku te Francis Sourassou fɛ bi, ku t'u fɛ sini. Ko manifestant kun bɛ manifestation na, ko Burkina Sourassou dɔw ye gazi ci u la. An bɛ conseil kelen dɔrɔn de di capitaine Ibrahim Traoré di Burkina Faso. I ye dɔ b'i sara la, an b'i fo, o ye tiɲɛ ye. Capitaine Ibrahim Traoré, i ye dɔ bɔ i sara la, o diyara an bɛɛ lajɛlen, an b'i fo capitaine Ibrahim Traoré. Mais n'i ma Faransi gɛn, wallahi Burkina tɛ bɔ sɛgɛ kɔnɔna na. N'i ma Faransi de gɛn, wallahi i ma hali kɛlɛ i ma ala daminɛ fɔlɔ, kuma tɛ ko ka tila fɔlɔ. O ye an ka conseil k'o fɔ capitaine Ibrahim Traoré ɲɛna. A bɛ ko la bi, a ka Faransi Sourassou gɛn ka bɔ Burkina. N'o kɛra Burkina bɛ lafiya. Hali n'a y'a yɛrɛ sara ta k'a ni, hali n'a ko k'a t'a sara yɛrɛ fɛ. En tant que ma Faransi gɛn, a ma tila baara la fɔlɔ. An bɛ ka tiɲɛ fina ko capitaine Ibrahim. An bɛ tila k'o parce que ni e yɛrɛ ka mɔgɔw tora ka bɔ, ni Burkina bɛ tora ka bɔ, ni Burkina Sourassou ye manifestant faga Faransi nɔfɛ, laban na i ka fanga bɛ goya mɔgɔw ye dɛ, capitaine Ibrahim. A ye nin yɔrɔ kolonkolon a ka ci, a ye gasi fiyɛ mɔgɔw kan. Ayiwa, Burkina bɛ ko k'u tɛ Faransi fɛ, i tɛ Faransi gɛn. N'i ma Faransi gɛn, i ka fanga ma kisi fɔlɔ de capitaine. Malien wulila ko Assimi ka Faransi gɛn, Assimi ye Faransi gɛn. Burkina bɛ ko k'u tɛ Faransi fɛ, i ye dɔ bɔ i sara la an sɔnna o ma, mais Faransi gɛn koyi, n'i ma Faransi gɛn, ayiwa, mɔgɔ si tɛ ɲɛ t'i la, bɛɛ y'i fo, i ye capitaine, i ye dɔ bɔ i sara la, i merci, mais Faransi gɛn. Burkina bɛ ko k'u tɛ Faransi de fɛ. Ayiwa, i nana Burkina bɛ de la, Burkina bɛ de ko k'u b'i fɛ. N'u ko k'u tɛ Faransi fɛ, i tɛ fɛɛrɛ kɛ i ka Faransi gɛn capitaine. O kɛra an ka conseiller de, an kɔni b'i fɛ. Ala k'i ka fanga, Ala ka caman don la. Donc Maliens, an b'o yɔrɔnin fɔ, an bɛ continuer n'an ka information ye toujours k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. An ye information fɔlɔ min sɔrɔ k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na, o ye k'a fɔ ko Guinée président k'a ye port di Mali tɔgɔ la. A ye Guinée port a taara ka taga vraiment a ye geste ba de kɛ Mali yen nɔ. An bɛ Lajinɛ président fo. Maliens, an ye information teliman dɔ sɔrɔ sisan ko Amérique président n'o ye Joe Biden ye, k'a ye diɲɛ jamana bɛɛ invité Américains ni farafin jamanaw ka taabolo la san o san ko o b'anw ka daminɛ ko Amérique président ni farafin jamanaw kan ka ɲɔgɔn ye, mais k'u ma Mali invité ko en tant que Assimi de bɛ fanga la, Amérique président ko k'ale tɛ Assimi invité, ko fo Assimi ka bɔ fanga la, ko n'Assimi bɔra fanga la ko États-Unis bɛ Mali invité. Ala sago aw sago, o ye signal fort de ka ɲɛsin Assimi ma. Président Assimi, fɛn kelen b'i ka fanga sauver bi o ye Ala ye. Ala k'i ka fanga in sauver. Ni Ala bɔra yen, mɔgɔ min bɛ e fɛ, o ye force de changement de. Président Assimi, kunu Faransi ko k'a bɛ dɛmɛ fɛn fɛn kɛ Mali ye, k'a y'a bɛɛ tigɛ. Ok, Côte d'Ivoire, u y'u ka sɔrɔsiw bɛɛ labɔ MINUSMA la. Angleterre y'u ka sɔrɔsiw bɛɛ labɔ MINUSMA la. A lamɛn dɛ, Américains fana ko, Faransi ko kunu k'a bɛ dɛmɛ fɛn fɛn kɛ Mali ye, k'a y'a bɛɛ tigɛ. Ko fo e Assimi de ka bɔ présidenya la. Ani i k'i bolo bɔ irisiw bolo. Bi tuguni, Américains fana ko ayi, ko en tant que Assimi k'e bɛ présidenya la, k'olu tɛ Mali invité. Assimi, ça c'est des signaux très forts. An kɔni ma dɔw bi ye, mais a bila i kun na, an minnu ye force de changement ye, an minnu ye M5 RFP ye, an minnu ye yɛrɛwolo débouché rempart ye, fo ka diɲɛ wuli Assimi, Ala ka ni janfa dusu don anw kɔnɔ. An kɔni b'i dɛmɛ en toute sincérité. Mais i sen bɔ zonkɔrɔw sen na, i sen bɔ maa minnu ye Mali ci, i sen b'u sen na. Baara kɛ en toute sincérité avec le M5 RFP, avec yɛrɛwolo débouché rempart, avec Victoire et Gouloir, avec Bouye Vision, en karamɔgɔ Bouye ka mɔgɔ Bouye Vision, baara kɛ ni Amsardine, Aïdara ka Amsardine, baara kɛ ni force de changement fɛn fɛn bɛ yen nɔ, Seko Lassana Kane,
Segu ka belebele no yanga karam no ya yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ba ye ani Soufi Bilal les commerçants du marché CPM olu na ɲɔgɔnna si caman peut-être i ɲinana dɔw tɔgɔ kɔ o bɛ fɔli de ma ko force de changement président Simi élection bɛ ka surunya déjà Faransi bɛ k'e disqualifié k'aw sɔrɔsiw disqualifié Amérique fana bɛ k'aw disqualifié fɛn kelen bi sauver bi o ye Ala ye filanan o ye anw ye ni fanga in kɛ ni tilarila ka bi fasoden juguw bolo a bila i kunna n'u ye fanga in sɔrɔ Faransi bɛ pression k'u kan wala u b'i bila ka taa CPI la Ala kana o kɛ anw force salima ka laɲini jumɛn ye président Simi e ka to fanga la élection bɛ na i ka démissionner Maliki Jaw ka kɛ président par intérim ye ni élection gagnera président Assimi bɛna kɛ président ye an ka laɲini y'o de c'est pour te dire que an ka position y'o de aw an tɛ menacer aw ma dɛ aw mɔgɔ tɛ aw ka fanga in fɛ bi ka tɛmɛ anw kan mais a y'aw kɔnɔ jɛya anw ye an ka jɛ an ka faso in jɔ ɲɔgɔn fɛ aw kana bɛɛ kɛ teriko ni dɔnbagaya ko ani k'aw bɛ siran ɲɛ ou bien k'aw k'an diviser non anw faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ aw dɛmɛ o ye n ka conseil ye Burkina président fana a ka kɔlɔsi a yɛrɛ la dɛ maliyɛnw an bɛna burukinabew ka manifestation bɔ k'o yira bɛɛ lajɛlen na ko burukinabew ye manifestation kɛ bi an bɛna o image bɔ k'o yira aw la ani an ye information dernière information dɔ sɔrɔ sisan ko ONU mɔgɔw ko ka G5 Sahel lawuli tuguni ONU na u ye déclaration de kɛ ONU na an bɛ tila ka kalan an bɛ jɛ kalan ɲɔgɔn fɛ k'u ko insécurité bɛ ka caya Mali la bi ko il faut k'u ka force kura dɔ dilan yarɔ Barkani bɔra yen Takuba bɔra yen ko u bɛ ka ɲɔgɔn ye ONU kɔnɔ ko ka force kura dɔ dilan ko ka Sahel contrôler o b'a yira k'a fɔ hali bi an ma tila baara la bilahi an bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna n'an sigilen b'an ka wuli an ka jɔ maliyɛnw an bɛna bɔ Burkinabew ye manifestation min kɛ bi n bɛna image yira aw la an bɛ jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Burkinabew ye manifestation kɛ Faransi ambassade da la o ye kelen ye Burkinabew taara Faransɛw ka kan bɛ yɔrɔ min fana na tuguni Burkinabew taara jɔ yɔrɔ la capitaine Ibrahim Traoré Burkinabew de ko k'i ka to fanga la Burkinabew ko k'u tɛ Faransi fɛ n'i ma Faransi gɛn ni sɔrɔsiw ye manifestants faga wallahi a bɛ juguya i ka fanga ma n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna i ko ka d'an ye capitaine Ibrahim Traoré il faut écouter la volonté du peuple le peuple burkinabé ne veut plus la France donc il faut chercher la France le plus tôt possible n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ wallahi n'i ma Faransi gɛn laban in na Burkinabew bɛ ɲɛsin e yɛrɛ ma donc ala ka fanga ɲa an ka jɛ an ka yɔrɔ tɔ lajɛ Burkinabew taara u ye manifestation kɛ Burkina fan bɛɛ Burkina dugu tɛ yen k'u ma manifestation kɛ yɔrɔ na bi u ko u tɛ Faransi fɛ i ye dɔ bɔ i sara la an sɔrɔ ma mais Faransi gɛn dɛ yarɔ Asimi ye Faransi gɛn nka i ma Faransi gɛn i n'u tɛ lafiya dɛ donc an bɛ jɛ k'o yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw ne an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ voici les images ni ye Faransɛw ka kan yɔrɔ de c'est-à-dire Burkinabew bɔlen bɛɛ de k'u tɛ taa so ko en tant que Faransi ma taa u ye manifestation kɛ Faransi ambassade da la bon ni y'u ye Faransɛw ka kan bɛ yɔrɔ min na Burkina n'u ye Faransɛw ka kan de da la tantɔ donc a y'a lajɛ ni ye Burkinabew de bɔlen u jɔlen filɛ Faransɛw ka kan de da la ni ye Faransɛw ka kan da de tantɔ an ɲɛ tɛ sɔrɔsiw de filɛ fɛn in sanfɛla la donc u bɛ ka manifestation de kɛ ko fɔ Faransi ka taa ka bɔ Burkina donc ka ɲɛfɔ Burkina président ɲɛna a ka peuple ka kumakan na mɛn peuple ko k'u tɛ Faransi fɛ donc Burkina président ka fɛɛrɛ sugu bɛ kɛ ka peuple ka kumakan na mɛn c'est très très important donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la u ye nin yɔrɔ fana yira tuguni an ka jɛ an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
zama hinga ya zama hinga han tontiam ne ya ototo ana wa yemre mri bi kana toye waikateka fa fola woto yamba ni sura han ko nti ye hengete o reteni le mere teni ma konko be pousser la même ma konko wanya zo wanya wai ma wa ba ne Burkina be de bolenta ne Burkina be de bolé coûte franci febi coûte franci fait chini Malien abela jele ya image yi u tara fampe gazi lacrymogène fila Burkina be o kambi u ko coûte franci fait ko franci ka taka bo Burkina donc Malien segu ka aga do minena magorombe ka mangoya soro fambe Malien oro temene ko fe ka bala et Malien ni message tellement de ko américain ko ku ye invitation min kɛ ko Mali sen t'a la ko en tant que Assimi be président la bi vendredi 18 novembre 2022 Malien aw ni an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ u y'a fɛngɛ bila ne kumakan tɛ dɛ ne bɛna yɔrɔ kala aw ni an bɛ jɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ɲɛfɔ an bɛ yɔrɔ min na bi n'an sigilen bɛ an ka wuli an ka jɔ donc k'a fɔ a y'a lajɛ dɛ a y'a lamɛn a y'a lamɛn Nouvelle Horizon. Maminga fasiriye ni oye awa shaidu Traoré. Awa shaidu Traoré. Ako ko mi kumbe belebele mi ngoni na bina kella American jamana ko nana. Décembre ko na ta atleta ani saba kasi ata ani duruma en 2022. Ni ataka laje ko nga faso maliba kwa welende. Ata sorola ni bare ta ka laje jamana l'American nga jamana ko digi. Joe Biden aya jira ka fo ni lajere insefe. Mi oni farafin jamana chama ye afo farafina era mume besage munu ngoni lajere insefe una korofo chama fo nyoy flani teria munu mboni jamana farafin jamana ni nyanje no la american jamana ni farafin jamana ye okolo besega griya chokomna ka dilido wa kuni ya laje mi ni lajere ye akunfola bola ka ke mami vere ode barako bama ye barako bama ale wele bla jamana kuntigi ta ani duruma afo jamana kuntigi biduru nyangoma awatini na mi mbena sa 2014 konna mi nzeve ba ka fala ka kina laji Ibrahim Bokar Ketala anaka gouvernement mado lu ko ni willani ka ta wele jabi wa ba fana farafina jamana kuntigi chama me ko ni Barack Obama ana hurmuzo eko uma photo tawa ko ke souvenir ye ni ataka laje mi ya ye ni kunvola bola ka ke mi ya ye kunvola na fana ba fa ka boloda iba ye ka fo kunvola iba soro kune yela ula o flana mi boloda tofle mi ye la mergo nga jamana kuntigi bidoni ngama no Joe Biden ye chokoroba akoningeme ka wele bla kokoratu farafina dugu chama ma mi mbaro ina fonda tulala chokomna December ko na ta atleta ani sabaka se atani duruma en 2022 la mergo nga jamana konna bara imena ta keyi no yele mako muna au nga jamana ma wele gani Joe Biden nga korofo laje aya jira ka fo au nga jamana aklina njigi ni ya ta ka laje Ibrahim Bokar Ketala ga hinala aka faga dafla ni sorda sila ka kelombe abana kuma bana peu donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko américain ka sommet mena kɛ ko Mali ma invité la kan donc an bɛɛ ka to an ka président kɔ malien bɛɛ ka sanfura garder hali bi an ka duwawu kɛ transition ye hali bi an ka transition in dɛmɛ baara bɛ ɲɛ cogoya min na n y'o de fɔ an na en tant que Mali ni irisiw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo u ni tɔw jamana si tɛ se ka bɛn n b'o fɔ dɛ mais fɛn kelen bɛ Assimi Sobe bɛ o ye Ala ye Ala kɔfɛ o ye forte changement ye n y'o yɔrɔnin fɔ n bɛ segin o yɔrɔnin kan mais on est ensemble jusqu'à la victoire finale o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la bonne nouvelle ba dɔ bɛ yen nɔ an bɛ n'o yira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na maliyɛn bonne nouvelle dɔ bɛ yen nɔ bi ye sini Ala kale ye ko lajɛnɛkaw ka président ko u ka port yɔrɔ la u ye yɔrɔ dɔ tɔgɔ da Kidali la ka Assimi photo kɛ yen ka Colonel Mamadi Doumbia photo fana kɛ yen lajɛnɛ bɛna bɔ san ka yira o bɛɛ lajɛlen na maliyɛnw bi ye vendredi 18 novembre 2022 an bɛna yɔrɔ bɔ ka a photo bɔ k'u yira aw la ka yira k'a fɔ vraiment an bɛ Guinée président fo u ye bonya min ta ka ɲɛsin Mali ma ko bonya bɛ Mande bonya segi bɛ Mande donc an ye information min sɔrɔ par rapport à la Guinée o yɔrɔ de filɛ an bɛna yɔrɔ bɔ k'u yira o bɛɛ lajɛlen na o ye yɔrɔ in tɔgɔ u y'a tɔgɔ da an ka Kidali fɛngɛ de la Mamadi Doumbia yɛrɛ sigilen filɛ nin donc n bɛna yɔrɔ in photo screenshot kɛ n bɛna bɔ sisan ka yira bɛɛ lajɛlen na ka fɔ hali bi toujours Mali ni lajɛnɛka coopération bɛ ka taa niveau min na caman de bɛ ka fara kan fɛn tɛ ka bɔ a la on va dire bravo aux autorités comment on appelle là guinéennes voilà photo filɛ yan yɔrɔ la maliyɛnw voilà a yɔrɔ photo filɛ n bɛna bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na sisan nɔ
Halibi ambeganteke di nyogoma, angana décourager de, angata liti fait. Le combat là, nous allons le gagner. Ni alana kera sonama. Donc, Guinéen ka, ou ye port mundama, mena port une photo, bo 100 ga iraoula. Voilà, photo fleni. Voilà. Anyate photo ina, aye photo ina je. Ni la jine port de, anyate asimi photo la, ani mamari dumia photo. Mais siga oronga. Ni asimi photo ni mamari dumia photo di. Ou keleme ka nyoro tokoda, ko kidaldi. Anyabe nyoro la, ni dioro tokoda lime kidaldi la. Donc, Malien, ni Mali ni la jine ka, coopération, on est ka fruit dit en tout cas là. Anya information dumamba do fana soro. Ko Mali e Burkina de arrangement do la, ko e terroriste muga ani duru faga ou ka yoro do la. À travers l'aide du Mali. Nous avons information sur 100. Donc, port de Conakry, le parking Kidal accueille les gros porteurs du Mali. Maliens, quoi parking, quoi a dit Mali, quoi une capacité de 1200 camions comprend un espace de 250 places réservé exclusivement aux véhicules venant du Mali. Maliens, au nouvelle du Mambaya. Où est parking dans les Dama, la dîne port là. Avec camion wakele ani camion kemefla au bord de soro. En même temps aussi, place mbaro la place kemefla ani place biduru ou keleme ko parking de jo Conakry la Guinée Mamadou Doumbia ananga ministre des affaires étrangères ou ben nyonye la Guinée konana ka célébration ke malien ben nisonjara bi comme Mali la Guinée ka coopération ko terrain bena boli ka bo Mali la ka ta la Guinée sira obe ka clan Mali la Guinée frontière Malien ka barsandisi bebe na bo Guinée de fafela la sanno. Ça dit que ani la Guinée ka coopération me ka ce niveau de là. Ko ali ka bo Mali la ka ta Guinée, i magote 40 ka ira, i ka fenga ira. Donc bodore ka ta la Guinée, ite ngininga foila en tant que Malien, tu es à l'est, tu es chez toi. Vive la Guinée, vive le Mali, vive le Burkina Faso. Ayere ka photo, anga janga photo ina je nyoko fe. Donc ni am bela jele nison jako de Malien, nyo de fois bela jele ngena. Ou ye parking de di ama la Guinée worol fafela la. Ni ala sonama anga mogo munu be taga la Guinée ou te segen blé ou ka parking be bro parking to de ko Kidal ou ye parking to da Kidal de la donc asimi re photo babe parking na ani la Guinée re présent photo no ye Mamadi Doumbia ye ale re fana photo be parking na donc on va faire bravo au président guinéen on va dire bravo aux autorités de la Guinée et bravo au président malien aussi anga tchesri ananga cléñonya ore falena nina bi Malien, Mamadi Doumbia la photo là. Voici le président de la Guinée-Conakry. Ni allé des photos ya là. Donc vraiment, on va faire tare ni nouvelle dumambadi. Parking munde ko parking to dala de ko et parking Kidal. Oh ala to Maliga Kidal France sur parce que ame Kidal no fait amena doni. Donc vraiment autorité so mo ka bla ukuna ka fo am ben nison jale men kula. Ni tare de ni nison ja ko di. Ali bi ambe kan tege di nyoma. Ambe kan chesri. Mo shikana décourager. Fin chama me jenge. Mais amabo Mali be oro minabi Mali be timbitaba mais nabe mogami kuna kibe malabi ibi yer labi meite malabi donc bara ko de fo malien dem bela jelengena on dit bravo à la transition akambe ciao